Nous on est Nyangma, nous avons fait toute la revue des séries du Malifilm. Abonnez-vous au bienvenue, abonnez-vous on était à la mela alibi. Et nous au Sambe 2022. Bonne et heureuse année, surtout santé. À la santé de Kenya, faut être Kenya de bon parce que ni Kenya te faut demander. Kenya on est là te faut demander à la Kenya dit on est ma. On a commenté, on a tout à commentaire du manou quoi. Ka chercher nous et nous donc viva obéir à dans l'orpheline nika nous à l'orpheline à bana saison 1 bana mais nous ha buktum te kula magani koina nere da barabano niko épisode flana là-bas nous ah non kura faka ou est kura faka bina kura faka ba photo di bina ni berteke hein kura tara kura yere faka ne terunu hein donc min kanga akilila di en fait fini kanga akilila di mo chama makwa déjà furu forcé comme demsunu forcé furu la ni chogorba ma donc o chogorba yere am mono ko chogorba furu doro lo ja ne terunu o doronte berte be musu saraka di aka suma kema hein parce que sans ça benama comme warba bulu dawla ni fe no ba bulu donc c'est ça il faut qu'à nous se vendre de saraka sans ça ne da bana bana ja ku be buina ko ni fena be ne te no mo ne dawo gale ne turaka na jega ha ni fena be dugula tuni ni fena be exister comme on fin saraka te pour que ki ga dawla mu dirima ou bien wori ko nata ne da bana bana mais ni bina kuye ni berté comme bina natara warde la anatara warde la parce que ni bina kuma nata warla et puis ay kura mene comme a de bina kuma enquête ke berté ga parce que na kuma enquête ke berté ga akumuna donko sa berté ko muso do furu donc o muso na ke muye na kuye muso furu sa ibi muso furu muso be ke muye hein donc aka suma ke afayo kuni ama saraga imbo ko be ka yere la ou bien yere be sa et puis aka waru nu bebe ba berté ka waru nu bebe ba ne te nu nere papa nous ni fait sous fait et puis à la côté là ne te nu donc Khalil 600 ja Khalil ni nyagale ne be nyoko ak ko me nyoko fait folo la donc Khalil ko ka ko dene adai donc finalement nyagale ya fo ka dente Khalil ada to modi donc aller adata dugu kono do village kono donc 600 ne bolo ne teronu naw sona nga ntamade anga réfléchir ko fait donc ne bolo je pense que ada parents be duguina donc 600 a parents be duguina parents ni join a parents ni join joni ada la fille village ni duguina mono joni ada la fille ko be dugula ne teronu est-ce que c'est que peut-être nyagale ni fode pour que ka kuma fo ka kodo fo kalili ou bien tien de do entre nous dans saison 2 là en tout cas ni saison qu'on est à bani anyana mais question B et puis c'était triste, c'était vraiment triste quoi parce que kura ka bani qu'on est nere qu'on est parce que ada ere qu'on est a perdu de parce que a meilleur ami que kura donc kura temblé donc abi kon a kono fo nyogo ngi mo mi o temblé donc c'est ça a kongolo nyagamne no parce que aya ay bani kalilga conversation mais ka foko atumora de dugu kono donc c'est ça ada tabna ke to di saison 2 na netrenu ibara amna mungia donc amna partie nous do fesse doni revue to là et après oya bani quoi ote angata fait bimina i togo ba fo dien fam befe karamo chen war bi bolo karamo ni na folo do sugu bela jelen do bi bolo chen karamo dawla bi la sanga bi la chen muso be ga boli la fe fam befe karamo chen berti ba do te gansan re karamo chen berti nana na fo wati mina ni bara ko keli la ben kan donc man nyongo che chen karamo igala inu ma sabatia karamo la yonu sabatira bon berti en benamuka ibo don ne bodon mo agli bala 100 croix alam sa folo e nga dili ke no saraga karamo ko akili bala bogotigi che don bali mais berti mune boko kola sumaya kutubu mun be nin kɔfɛ mun ne be nin kɔfɛ ka fɔ
ayi ne dabara bana ne dabara bana pe jaga ko be dugu la ko be dugu kɔnɔ donc mɔgɔninfin capable no kan kɛ ja an dalen tɛ jabaru masala bilen donc k'i mɔgɔninfin ɲɔgɔn k'o baara pour que i ka se ka ko o di saraka ye pour que i ka se ka wari sanu ani dawla ani ko sɔrɔ ani tɔgɔ sɔrɔ ta ti sagana ne ja yɛrɛ tigɛra o ne yɛrɛ siranna ne terenu ne t'a dɔn aw bɛ togo o togo mɛ ne siranna donc kura y'i yɛrɛ faga ma a kun tɛ kisi saya ma quoi en fait a kun tɛ kisi a ma togo si la parce que n'a kun b'a yɛrɛ faga u kun bɛna ko dɔ k'a la kabako Mali ne yɛrɛ siran bɛ dɛ ne siran bɛ deni y'i yɛrɛ faga donc yɛrɛ faga kun ka wusa ni ko dɔ ye dɛ ne terenu aw yɛrɛ bolo sisan comme kura y'a yɛrɛ faga donc sisan Berthe ka ko in bɛna kɛ cogo di de aw bolo a bɛna mɔgɔ wɛrɛ ɲini pour que ka saraka in bɔ ou bien ko bɛna sɔrɔ comme a ka somakɛ ko b'a sɔrɔ donc ou bien ko bɛna sɔrɔ ne terenu ça c'est des choses ni fɛn sugu ninnu quoi a bɛ kɛ Mali kɔnɔ mais a kuma tɛ se ka fɔ et puis a kuma tɛ kɛ du bɛɛ n'a ka problème ko bɛ du kɔnɔ dɛ ko bɛ du kɔnɔ an ti sabali dɔw yɛrɛ bɛ se k'a fɔ que i sigi ka jugement kɛ ko nin sera nin na mɔgɔ i b'a dɔn mɔgɔw tɛ kelen il faut k'an k'o de faamuya mɔgɔninfinw tɛ kelen an bɛɛ ka ko faamuyali an ka faamuyali cogo u tɛ kelen ye et puis mɔgɔw ka force tɛ kelen ye mɔgɔw ka ko kɛta tɛ kelen ye donc il faut k'an ka faamuya mɔgɔninfin bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ an caractère fana tɛ kelen ye donc sisan a ye nin kɛ ne yɛrɛ kɔni mun kun ka di ne ye kura kun ka boli ka bɔ village in na quoi ka taa ten n'o kun kɛra peut-être a kun bɛ kisi o la parce que là an y'a ye n'o kun kɛra peut-être Berthe comme et puis Berthe kun kana mɔgɔ sɔrɔ donc peut-être Berthe yɛrɛ bɛ sa o ko la n t'a dɔn a ko bɛna kɛ cogo min na mais o kun bɛ ɲa quoi mais c'est vrai que nin côté fɛnɛ c'est choquant mais il faut k'a ka yira quoi parce que k'a fɔ ko mɔgɔw fɛnɛ b'u yɛrɛ faga nin ko sugu la mɔgɔw denmisɛnninw b'u yɛrɛ faga nin ko sugu la ka denmisɛnninw wajibiya ko dɔw la ka ko dɔw kɛ cɛkɔrɔba furu na a furu n'importe quoi ninnu donc désolé et puis bina mɔnɛ mɛnɛ non et puis fugari donc i b'a dɔn i bolila kun min na bina b'a dɔn a bolila kun min na mais j'espère que bina tɛna bɔ a bolila ka taa wo la il faut que bina ka labɔ de k'a di polisiw ma bina ka kaso kɛ k'a dɔn k'a ye fɛn min kɛ ko kɛta tɛ quoi ko kɛta tɛ hali dɔɔni il faut que bina ka don kaso la il faut que bina ka labɔ dɛ ne kɔni j'espère que bina tɛna to ta saison 2 kɔni il faut que ko dɔ ka bina sɔrɔ parce que hali n'a fɔra ko ale kana foyi de kɛ a la mais il faut que ko dɔ ka bina sɔrɔ bina tɛ se ka to a yɛrɛ ma ta o ne ye den in dalen ye sira kɔnɔ masa a melekelen do finingolo na ne ma mɔgɔ ye ne fana ye den ta kana so ma y'a sɔrɔ ne ka musokɔrɔba fana I yɛrɛ b'a dɔn a wagati a fari man d'a la tiɲɛ don ne bɛ se so ne nana sɔrɔ Ala ye n ka musokɔrɔba fana ka kalifa minɛ a la masa o de la ne ye den ta k'a don n sogo ni n jeli cɛ Kalilu ayi n ko ne terinu ne tɛti bɛ ka bouillonner de a bɛ ka bouillonner ne ko donc ɲagalen bɛ ka nin bɛɛ fɔ c'est pour ça n t'a dɔn ni tiɲɛ don a bɛ ka histoire mun fɔ ni nkalon don quoi parce que ɲagalen ye nin fɔ tan mais ale bolikun Kalilu ɲɛ munna ɲagalen bolila Kalilu ɲɛ de munna a kun bɛ fɛ ka boli Kalilu ɲɛ et puis ani Fana kun bɛ kuma la kuma min na donc munna ale bolila Kalilu ɲɛ munna a kun bɛ fɛ ka boli Kalilu ɲɛ o question de bɛ ka toroter ne kunkolo la parce que a ka histoire ni o ni fɛn b'a la quoi
nta do mina fo to na me aka histoire ni est-ce qu'a sigilen no senga kosebe ah a préparé depuis des années mais est-ce qu'a sigilen me senga kosebe parce que i boluku parce que ni Khalil ka dente den ni ani dente ɲɔgɔn ye sira la pour quelle raison e b'a fɔ k'e bɛ bɔ village kɔnɔ parce que u nana ah n terinu an tɛ question poser an yɛrɛ kunna u ma sɔrɔ u y'a jɛ de u ye fa jɛ parce que franchement n t'a dɔn fa ka nafigiya bɛna kɛ cogo di deuxième saison in na mais an k'an sigi k'o lajɛ peut-être a bɛ dɔ bɔ nafigiya la. Ayiwa dugutigi. Naam. An ma juguya. Parce que n'i y'a ye an sera ale ma bi baasi tɛ an b'a dɔn k'a fɔ bi bi in na gɛlɛya min b'a kan dekun min bɛ ale. Ne terinu je sais pas quoi n t'a dɔn n bɛna mun de fɔ nin yɔrɔnin na quoi parce que bien vrai que an ka laada ninnu kuma an ka ɲɔgɔn na faamuya an ka ɲɔgɔn bilasira an ka sabali o bɛɛ b'an ka laadaw la mais Berthe n'a mɔgɔ sugu ani Berthe n'a soma n'a mɔgɔ sugu ani soma banfali mɔgɔ sugu ninnu ani bina mɔgɔ sugu ninnu olu kan ka puni de sabali bɛ yen dɛ il faut k'an ka sabali mais il faut pas que kojugu ka kɛ ka kojugu datugu mais au moins il faut que ko ka k'u la u bɛ se ka fɛn min faamuya ko fɛn min kɛra ko kɛ ta kun tɛ donc ne yɛrɛ kɔni bolo kaso ninnu kan ka taa kaso de la pour k'u ka dɔn u ye ko min kɛ kojuguman don. Ah, sabali bien, mais tubabu ɲuman ko aide-toi le Dieu t'aidera. Ah, mais voilà, donc il faut qu'an ka yɛrɛ dɛmɛ pour que Ala ka se k'an dɛmɛ cogo min na. Donc an b'a yɛrɛ dɛmɛ mun ye sariya bɛ yen. Donc il faut que Bina, Soma, Banfali, Berthe n'a ka Soma ninnu ka bila kaso de la pour que ko ka se ka lafiya quoi. Ne yɛrɛ kɔni bolo dɛ. Aw hakilinata ye mun ye ne terinu parce que franchement nin tɛ ko kɛ ta ye quoi et puis ah non mais bon ne terinu aw hakilinata ye mun ye nin ko in na ah a k'a fɔ ne ye ba ye. Ne terinu ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye Ada orpheline ka côté la saison 1 la fin a banna ne terinu a banna en tout cas ne yɛrɛ kɔni ne pressé ba de don ka saison 2 ma kɔnɔ parce que kura ka ko in a bɛna kɛ Ada bolo cogo di quoi a bɛna kɛ Ada bolo cogo di franchement ah saison 2 yɛrɛ kɔni ne kɔni sigilen bɛ k'a makɔnɔ mais u ye fa bugɔ wala u m'a bugɔ ka ɲa ne yɛrɛ bolo u m'a bugɔ ka ɲa i ta kɛ nafigiya ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ta ah k'i ta kɛ nafigiya ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ta est-ce que nin bɛ se ka bɛn a village kɔnɔ wariko la n t'a dɔn a bɛ mun de la cɔli la bɛɛ ɲɛna mais Bintu yɛrɛ ka problème ye mun ye ne terinu ale ka problème kɛra mun ye en tout cas an ka sigi ka ninnu bɛɛ lajɛ nin ko bɛna kɛ cogo min na parce que Soma Banfali est-ce que ale nɔ fɛnɛ bɛ kura ka banni na est-ce que ale fɛnɛ nɔ bɛ parce que ale tun bɛ ka baara minnu kɛ pour que ka kura attirer parce que an t'a dɔn finalement kura tun taara yɔrɔ min na donc ale tun bɛ ka baara min kɛ ka kura attirer village la donc ah en tout cas saison 2 kɔni ne sigilen bɛ ka ne pɛrɛlenba de don Buktum TV en tout cas baara ɲana alhamdulilayi tabarikala baara ɲana et puis a ɲuman banna franchement équipe bɛɛ aw félicitations aw ye baara ɲɛnamaba de kɛ en tout cas an sigilen bɛ ka saison 2 makɔnɔ an sigilen bɛ hakili fɛrɛfɛrɛ ka saison 2 makɔnɔ aw bɛɛ félicitations baara ɲana franchement Mali séries bɛ ka taa cogo o cogo ne yɛrɛ kɔni ne contannenba de don parce que n bɛ sewa c'est pour ça n ka revue kɔni n sewalenba de don franchement aw bɛɛ félicitations baara ɲana yɛrɛ de donc ne terinu ni ne tun bɛ n bolo k'a fɔ ye Ada orpheline laban na saison 1 donc a k'an bɛn saison 2 Ada ko la mais a k'an bɛn pour revue wɛrɛ à très bientôt a k'an bɛn